أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أن يتغيني الله تعالى في أبو الشيطان إبليس اللعين ترم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. أن ينسيني الله تعالى تغبر كما alam ye jeng hina lokole tigi ani lara hina karagrele. نعم. تابع سورة الأحقاف. Ambe suratul Ahqaf no fetu de la. نعم. Il est le 6 3 mois 2025. ولقد Chenredo. أهلكنا Ne ala ye halakili ke. ما Ne fembe halaki o. حولكم Fembe aw maga ngaw kerefe. من القرى Kamini jamanawna وصرفنا wasarrafuna ne ala ye wala like. الآيات Anga dalu banginawna koy. لعلهم Wala ala no kera yarjiu. يرجعون. Kafiru bina seku ko. نعم. فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة فلولا أكونا كنغرا نصرهم الذين كم غيو دم اتخذوا ويمنوا منه من دون الله كسر على تكو كوكا على ويه قربانا ويرى سرنيا أولولا كوبو سرنيا على لا آلهة نيويورك على باتو تاويه بل محمد نكما بلا ضلوا إكادو مغانغا يرو دفللا عنهم دولو وكابولو تنونا عنهم كابو مانيانغتا جيني بولي مسكا فوينيه وذلك ومن فلانيسا إفكهم ويوكا غالودي ويمنتيجي وما كانوا anu kungara yafutaru galonjugu mintige kadakira wala ku galontigiya ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى. ako alaka ladili doye alaka bagabagali doye blastral doye نعم. ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى نعم. maganga unaw bi miri kako aw ka kira nalinye نعم. anye aw kira fe jamana chama halaki o anye samuda ka o halaki نعم. anye lutu halaki aw boro be kalama بسبب. o kumana na yɛrɛ bi miiri dɔ ka tɔɔrɔ نعم. o bi dɔ kekuya أها. dɔ minɛ ko bi dɔ kekuya dɛ na wasarafna la ayati ne ala nana ni dalilu ye نعم. k'a caya dɔ bi bɔ yen dɔ bi na نعم. dɔ bi bɔ yen dɔ bi na o bɛɛ yeli o kan ka aw sɔn hakili la لعلهم يرجعون. la'allahum yarji'una ko nin bɛɛ kun ye tari aw na segin o caman bɛ an yɛrɛw la o i y'a dɔn min bɛ bi o de ye k'a yira mɔgɔw la ko ala ko yɛrɛ tɛ tiɲɛ نعم. min bɛ bi o de ye k'a yira mɔgɔw la ko lahara ko yɛrɛ tɛ tiɲɛ tiɲɛ don a tigiw bɛna ni dalilu ye ni hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ n'i y'a lamɛn نعم. n'i ma bolominɛbaa sɔrɔ ka fara sɛtanɛ ka cɛsiri kan i bɛ to a dingɛ kɔnɔ سيغاتا. mais aw ni ne ka kan ka da la نعم. siga t'a la fiyewu ala bɛ yen والله siga t'o la fiyewu بي. نعم. mun b'o kɛ kalan fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'i bɛ kabakoya la نعم. ni i bɛ ka kabakoya fɛn o fɛn na bi نعم. adamadenw ka baara ni kodɔn ni wale la نعم. a bɛɛ bɛ ka kɛ ala ka kɛlen de la سيغا فويتا لا والله. u yɛrɛ ka kɛlen foyi t'a la أي. nin fɔrilen don avion na نعم. a bɛ boli fadaw de la والله أبي بقولك أنا amɛrikɛnw nɔ tɛ japɔnw nɔ tɛ أي. nin fɔrilen don dɔgɔtɛriya la نعم. a bɛ ka kɛ mɔgɔ de la a ye mɔgɔ min dilanlen sɔrɔ yen والله سيغاتا لا. bɔn fadaw kɛ sani dugu cɛ kɛ avion boli yɔrɔ bɛɛ b'o dɔn نعم. hali n'i y'o fɔ anglais la bɛɛ b'a dɔn kɔni fadaw ye min ye avion bɛ boli yɔrɔ min نعم. adamaden fana dɔgɔtɛriw bɛ ka baara kɛ mɔgɔ de la نعم. u ka kodɔnba in ani u ka bonyaba in a bɛɛ bɛ ka sɔrɔ mɔgɔ de la نعم. k'u sera ka nin kɛ mɔgɔ la a kɛnɛyara mɛ mɔgɔ kɛra ye cogo di dɔgɔtɛri in t'o kalama a yɛrɛ kɛra ye cogo di a t'o kalama a ye hakili min sɔrɔ ka recherche kɛ ka sɔrɔ o hakili mana fɔlɔ a bɛ hakɛ to a kun bɛ bo kɛ a ba sen kan
k'a sɔrɔ hakili mana fɔlɔ a jurangolo tun bɛ yaala a ti maloya mais bi a b'a yɛrɛ sutura o tuma na hakili in bɔra min hakili in nana min i b'a dɔn kotigi dɔ bɛ yen kotigi dɔ bɛ yen dɛ u ma n'i nɛgɛ cogo o cogo kotigi dɔ bɛ yen sudufa bɛ yen kɛnyɛrɛmaw bɛ yen mais nin tɛ se ka kɛ fiyewu ni hakili tɛ o bɛ yen an b'o de kɔnɔ bi parce que n'i adamaden ka mura tarikibu yɛrɛ lajɛ i b'a dɔn ko ala bɛ yen a fɔlɔ ye mun ye a ye ɲɛ fila d'a ma ko an ka filɛli kɛ mais ka sɔrɔ an ma na an kun t'o dɔn mais an yɛrɛ nana ye n'a bɔra maaya la a bɛ dekun se mɔgɔ ma bon n'i ye dumuni bila i da kɔnɔ k'a ɲimi ji dɔw de bɛ bɔ i yɛrɛ da kɔnɔ daji dama tɛ dɛ i daji b'i da kɔnɔ o ye laada de ye mais n'i ye dumuni bila i da kɔnɔ ji wɛrɛw de bɛ fara daji kan k'i dɛmɛ ka dumuni ɲimi k'a k'i sago ye ngɔnɔ fana a b'a kunu kunu cogo min na n'i y'o kalan kɛ i b'a dɔn ala bɛ yen dumuni kunutɔ dama ngɔnɔ fɛ a b'a ta k'a di minnu ma n'olu b'a sama ka jigin ka sɔrɔ kuran tigɛlen don ka sɔrɔ kuran tigɛlen don a tɛ taa ten dɛ a bɛ taa mara yɔrɔ dɔ de la n ye dumuni kɛ dɔrɔn a nana n kɔnɔ a bɛ taa furu de kɔnɔ o fana dilanlen don ala fɛ o fana b'a ka baara de kɛ dumuni in na k'a gosi fo k'a tigɛ k'a bɛɛ kɛ ji ye o tuma na o ji in kɔnɔ o furu kelen in kɔnɔ ye kurukuru dɔw bɛ yen vitaminiw minnu bɛ farikolo nafa olu b'o sama a tɔ ɲaga ɲaga in o bɛ tila ka jigin ka bɔ furu kɔnɔ ka na fɔ a bɔyɔrɔ la n'a bɔ kuma sera fana i ni baganw tɛ kelen ye a b'i signalé k'u ye dumuni min kɛ a ɲaga ɲaga bɛ fɛ ka bɔ i yɛrɛ bɛ wuli ka bɔ mɔgɔw cɛ la ka t'o bɔ i b'a dɔn ko ala bɛ yen ni mɔgɔ min y'i miiri o yɔrɔw la i b'a dɔn hakili foyi tɛ se ka na e la min bɛ se ka ala bɔ i kunkolo la a tɛ se ka kɛ bon mɔgɔ fiɲɛmaniw de ka kuma fana don sinon maa o maa ye kalan kɛ ka se ɲɛfɛ n'i ye philosophie et recherche scientifique ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ani savant a kɛmɛ o kɛmɛ peut-être i bɛ 10 de sɔrɔ a la min ko ala tɛ yen mais a kɛmɛ o kɛmɛ a bɛɛ ko ala bɛ yen a 90 bɛɛ ko ala bɛ yen mais u ka ala bɛ yen cogo de tɛ kelen ye u ka ala bɛ yen cogo de tɛ kelen ye mana n bɛ fɛ k'a fɔ ye comme kuma wulilen don ala ko bɛ ka nkalontigiya ala kira yɛrɛ sɔrɔ silamɛ a bɛ ka nkalontigiya mais nin tɛ bi ye dɛ nin ka ca san 40 ye anw b'a kalama mais bi de a fɔra bamanankan na min kɛ an ka sunɔgɔbaatɔ wulila misiri kɔnɔ ko a ye wuli diɲɛ bɛna wuli u t'a kalama min bɛ sen na yɛrɛ mais a ka da min na walahi n'a sɔrɔla ala tɛ yen ala ko n b'a fa ɲanzɔrɔ fura sɔrɔla mais docteur ye ko bɛɛ kɛ milliardaires ye hali sisan dɔ ye miliyari hakɛ min financé k'a bila k'a kɛ compte bloqué ye ko n'u ye saya fura sɔrɔ k'u k'ale lawuli a satɔ an ko non an b'e sɔrɔ yen ayi o tɛ yɛlɛmɛ o ala ka kuma tɛ yɛlɛmɛ dɛ a ye nin wele de da bɛɛ ni kodɔnna min bɛ yen bolitigi min bɛ yen hakilitigi min bɛ yen savant min bɛ yen recherche scientifique ko n b'a bɛɛ faga saya man di maa si ye nka a ɲɛɲinina ka dɛsɛ dɛ ayi docteur ye ko bɛɛ kɛ mais sisan bɛn kɛra kan ko mɔgɔ kana o yɛrɛ ɲɛɲini n y'o fɔ a ye kunu ko diɲɛ yɛrɛ tɛ to yen o ye kafiri yɛrɛ de kafiri minnu ko ala ko tɛ tiɲɛ ye olu yɛrɛ ko diɲɛ tɛ to yen ko a bɛna ban ko et puis ko ala ti mɛn han u ye harara hakɛ dɔ de fɔ ɛlɛ harara bon oui température u ye température hakɛ dɔ de fɔ diɲɛ daminɛna n'o de ye ko mɛ a jiginna bi a bɛ ka jigin fana a bɛ taa se yɔrɔ la ko hali yiri jɔlen bi sa hali yiri sun jɔlen bi sa jango mɔgɔ tumana kafiri yɛrɛ jɛna n'a ye ko diɲɛ bi wuli ayiwa mais fɛn ma se ka bɔ a la dɛ ko bɛɛ kɛra ka dɛsɛ
ala ka fɛn dɔw bɛ yen n'a y'o manqué i bolo dɔrɔn dɔgɔtɔrɔw tɛ se bilen n'u y'a lajɛ dɔrɔn mana joona a mana joona ko a ye taa farafin fura kɛ c'est pour docteur b'i labila o b'a sɔrɔ ala ka waati surunyalen lahara bi se dɛ o tuma na a ko ne nana wasarrafna al-ayati ne ala ye kabako caman yira aw la n ye dɔw halaki n ye fiɲɛ wuli ka nin kɛ n ye nin kɛ minnu ko se b'u ye n ye nin k'u la k'u ka se t'u ye minnu ko an ka boli fɔrilen don n y'a bɛɛ halaki ka boli t'u bolo ko kun ka kan ka aw segin kɔ la'alla a ka segin aw kɔ mais o si ma se k'aw segin aw kɔ na falawla nasarahum allazina ittakhazu min duni allahi qurbana n'a sɔrɔla boli ye tiɲɛ ye o ko ne ka balawu nalen boli kun kan ka bolitigiw dɛmɛ ka balawu ɲɔni ka b'u kan munna boli ye nkalon ye o de kama i yɛrɛ ka yirikurunin dilanlen fanga min b'a la e yɛrɛ don n'i y'a bila yɔrɔ min na fɔ n'i y'a ta ka bɔ mais o kɔrɔ tɛ n m'a fɔ ko boli t'i mago ɲɛ dɛ ne ko boli de tɛ foyi ye ani boli t'i mago ɲɛ o tɛ kuma kelen ye dɛ boli yɛrɛ tɛ se ka foyi ɲɛ mais an karamɔgɔ kuma dɔ la bolitigi ŋaniya ala b'o setanɛ bi ala wele a ka nin ŋaniya dilan ka tari dɔnna fara a ka jama kan o yɔrɔ bɛ yen boli bɛ n bolo a n'a bɛ minɛ ni bolitigiw ka boli tun bɛ minɛ k'o ye tiɲɛ ye ɲanzɔrɔ olu ma diɲɛ bɛɛ dan ɲanzɔrɔw bɛ bɛɛ ɲɛ ndanfɛɛrɛw ko a ni jumɛnw ndanfɛɛrɛ de ani kɔndɔrɔnw ani sanɛw o bɛɛ nangolo ko o bɛɛ tɛ mɔgɔw bolo biɲɛjugu ayiwa nin bɛɛ bɛ mɔgɔw bolo ayiwa ko tɔngɔfɛbila tɔgɔfɛbila ayiwa tɔgɔfɛbila nin bɛɛ bɛ yen bon mais tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ yɛrɛ ka hima dɛ mɔgɔ yɛrɛ ka hima o bɛ fɛn dɔ dilan boli t'o ye mɔriya t'o ye mɔgɔ yɛrɛ ka hima fɛn dɔ bɛ mɔgɔw ni ala cɛ o hali ka sɔrɔ kafiri don layidu dɔ bɛ ala bolo a t'a bɔrɔtɔ fiyewu mais a ko a y'u ka baara tiɲɛ lahara a tɛ foyi ye sinon i ɲɛ bɛ kafirifin bolisɔnna dɔ la bilahi aliyul azim a jɔcogo ka ɲi ka tɛmɛ alimami dɔ kan kutuba la juma na k'a sababu kɛ i bɛ taa sɔrɔ hali n'a ma siran ala ɲɛ a yɛrɛ ka lamɔcogo n'a tabiya la ko dɔ bɛ yen min bɛ adamadenya nangari a t'a kɛ wala i bɛ taa sɔrɔ bolisɔnnaw bɛ yen u tɛ nkalon tigɛ abada mais ka sɔrɔ u m'o kɛ ala kama dɛ u y'o kɛ danbe de kama bon ala dun layidu dɔ bɛ ala ni baara ɲumankɛlaw cɛ o tɛ bɔrɔtɔ n'i ma sɔrɔ lahara a b'a d'i ma diɲɛ yan ajral muhsinina ala tɛ ɲumankɛla ka sara pɛridi abada o tɛ kɛ dɛ ni o kelen minnu bɛ yen n'olu ka ko bɛ ɲɛ mɔgɔw b'a ko boli nɔ don ala k'an laban ɲɛ hali mɔriya in ala tɔgɔ minnu b'aw bolo n'a b'aw wurudi n ye nin zama nin ma ɲɛ karamɔgɔ nin lajɛ dɔ fara nin kan tuma bɛɛ dɔ bɛna n'a ta ye u m'a dafalen di yan a dafalen dir'i ma taa dɔrɔn a sama a sama i ka a sama cogo la sinon hali ni ala tɔgɔ t'i bolo alahu dama ta o de ye ismul jalala yɛrɛ ye hakɛ dɔ ta don o don i ka a saba ka o hakɛ la ka waati min ko ka n'o ɲɛɲini nasi ko to ye ala wele i ka nafilaw seli i ka kuma i k'i jogo ɲɛ bilahi aliyul azim i bɛna kabako kɛ o alahu in na ka tɛmɛ ka waati min 1000 bɛ min bolo wuli b'a jɔ bilahi a b'a janto nin yɔrɔ ninnu na a y'a janto nin yɔrɔ ninnu na dɛ parce que nin bɛ mɔgɔw degun kosɛbɛ i bɛ taa silamɛ yɛrɛ dɔ sɔrɔ yen ale bɛ ala wele a b'a ka sarakaw bɔ mais a b'a ye a mago tigɛ ka ɲɛ mais a b'a ye a balimakɛ min bannen don ala la o taara kafiriw fɛ yen bolisɔnnaw fɛ yen a y'a ye o mago ɲɛna a b'a degun
Oui, parce que fo a tɛgɛ ka minɛ a ma ala ko faamu quoi. Naam. Mɔri jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ nka mɛ mɔri sɛbɛsɛbɛw de ma mɔri jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ ko o ni ala bɛ se ka surunya ka tɛmɛ kira kan mɛ dekun ye kira sɔrɔ fo a yɛrɛ kamana bɛ gan ka t'i jɔ kaki famille a ka du kɔnɔ a n'a jɛɲɔgɔnw cɛ ani fɛn caman na bon an kan ka nin bɛɛ de jate minɛ mɛ n'a kɛra i kɔnɔ ko ala tɔgɔ kawatima min dir'i ma ko nin yɛrɛ de ye ko ye n'ala ma far'i kan i bɛ kɛ filanka foyi dɛ an kɛ o tɛ se ka foyi kɛ dɛmɛnan de don i ni ala cɛ ka kuma ala fɛ k'i ŋaniya jira a la mɛ ni nin fɛn in ye mɛ nin fɛn in yɛrɛ de b'a kɛ n'o jiginn'i kɔnɔ dɔrɔn n'ala ma far'i kan i bɛ bɔ ala kelenbandiya kɔnɔ pewu a bɛ faamu nka bɛ ala welelaw de ma ala wele ala wele fana ni mɔriya tɛ kelen ye o fana mɔriya ye métier de ye o y'a dama ko wɛrɛ ne ka kuma bi kosɛbɛ ala welelaw de kan i y'a faamu wa a ko nin bɛɛ kun ye jumɛn ye la'allahum yarji'un ko nin bɛɛ kun ye tariw nasegin bon sisan u b'a fɔ ko lahara ko tɛ tiɲɛ ye ko ala bɛ se ka mɔgɔ da cogo di ko hali ne cɛ a bɛ ka exemple ta a yɛrɛ kan ko hali ale yɛrɛ ni mɔgɔ ye kojugu k'ale la ale bɛ se k'i bɔ a bɛ se ka bere yɛrɛ susu i kun a bɛ se ka ko mɛ k'i bila tasuma na ko ale yɛrɛ min ye mɔgɔ ye ale yɛrɛ tɛ se fiyewu k'ala jugu bila tasuma na alors ko mɛ ko ala bɛ se ka taa mɔgɔw bila tasuma na cogo di c'est-à-dire u ka jugu hakili ma kojugu mais ala tɛ taa mɔgɔ bila tasuma na ko mɔgɔ ye foyi kɛ ala la ayi ala k'o de ɲaw da a ka balo hɛrɛ la ni a ma sɔn ni min murutira ka rebelle ka mɔgɔw tɔɲɔ ka dan sago mɔgɔw kan ni ala b'o de jeni tasuma na mɔgɔw ye n'o ma kɛ mɔnɛ t'i dɔ fa wa waritigi ye fanda muso ni bɔs'a la tasuma dama de b'o ɲɛ ne bolo n bɛ tila ka bere ta ka don i nɔfɛ tasuma na i y'a ye cogo di i bɛ bere ta ka don a nɔfɛ tasuma na de k'a susu ayiwa wala ayiwa ala y'a bɛɛ fɔ k'a ban mɔgɔ minnu ɲadara ka kafa ka mɔgɔw tɔɲɔ ka u seko kɛ tɔɲɔli sira kan fa innal jahima hiyal mawa ko i kana siga dɛ olu de bɛ jeni tasuma bilalen bɛ k'olu de kɔnɔ tasuma bɛ jenini kɛ dɛ i bi don a la yɛrɛ n'i ko mɔgɔw t'i balo hɛrɛ la kɔni o tuma na ala ko wasarrafna al-ayati ne ala kɔni ye ko bange aw ye dalu fa bɛɛ fɛ a bɛɛ bange kun ye mun ye la'allahum yarji'un pour que a ka segin ka bɔ nin wale jugu ninnu na a ka ala kelenbandiya ka kɛ mɔgɔw hakɛ sigiba ye o de ye silamɛ ye silamɛya tɛ bɔ salamu kɔnɔ koyi i mana ta arabukan na cogo o cogo silamɛya bɛ salamu de kɔnɔ ni ala ye kelen ye o a kana maa wɛrɛ bato ne kɔ o a ye boliw kari o a bɛɛ bɛ segin ko n'a ye ni ala dɔn a tɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ a bɛɛ bɛ segin yen de o tuma na silamɛya yɛrɛ de kɔrɔ ye ko kisi e lafiyalen don i balima lafiyalen don e lafiyalen don hali min tɛ silamɛ ye o fana lafiyalen don i bolo madinɛ o bɛ bɛnkan signé don min na min bɛ papier la n k'o ye yahudiyaw ka diinɛ b'u bolo anw silamɛw ka diinɛ b'an bolo aw kafiriw ka diinɛ b'an bolo si tɛ se si ma o de sɛbɛnna papier la pour que an ka balo hɛrɛ la dɔrɔn jahanɛmɛ bilalen bɛ tɔɲɔnikɛlaw de ɲɛ ala tɔɲɔna o tɛ e tɛ se ka ala tɔɲɔ i b'a tɔɲɔ ni mun ye n'i ye mɔgɔ tɔɲɔ o de ye ala tɔɲɔ ye o tuma na ala ka dimi bolisɔn na ko n'i man dɔn k'a dɔn ma b'i la i tɛna se ka siran ka mɔgɔw gasi sigi tawhidu bɛɛ y'i kɔrɔ ni a bɛɛ bɛ bɛn nin de ma naam falawla nasarahum allazina takhazu u ye fɛn minnu minɛ
k'olu k'u ka ala ye n'a sɔrɔla jɔyɔrɔ bɛ boli la ni ala ka balawu jiginnen boliw kun kan k'o kunbɛn ka bɔ a batobaw kan من دون الله قربانا آلهة o y'o min k'u ka ala ye na بل o to ye ضلوا عنهم boli yɛrɛw tunun'u na o balawu nalen kɔni نعم boliw tunun'u na dɛ boliw ma se ka foyi ɲɛ والله u yɛrɛ y'u yɛrɛ ɲini na وذلك إفكهم o de y'u ka nkalon ye o k'a fɔ u bɛ boli bato ko u b'u surunya ala la ayi wa ma kɛnu yaftarun a n'u tun bɛ nkalonba minnu tigɛ na a ko a n'u ka boli u n'u ka boli bal dɔllu anhum boli ninnu tununna u la gabu dɔllu bi mana gabu anhum a bɛ segin adama a bɛ e yɛrɛ ta yan o wala a b'a bɛɛ de ta wa kana ɲinɛ dɛ إذ maa min na صرفنا ni ala ye bila ka taga kɛ إليك ka na e muhamadu yɔrɔ la نفرا jamakulu dɔ la من الجن jinɛ jama na يستمعون o jinɛ jama in bɛ ka lamɛnni kɛ القرآن kuranɛ na فلما هدروا a ko tuma min na ni jinɛ ninnu nana قالوا u ko أنصتوا a y'a dadi a y'a dadi نعم فلما قضي tuma min na ni tila kɛra kalan na dun والله jinɛ ninnu y'u kɔ di إلى قومهم u taara u ka mɔgɔw yɔrɔ la munziri na ni ka taa bagabagali kɛ والله قالوا jinɛ ninnu ko يا قومنا an ka mɔgɔw إنا i k'a dɔn anw سمعنا an ye mɛnni kɛ كتابا kitabu dɔ la أنزل o jiginnen don من بعد موسى nin nana musa kɔfɛ o مصدقا nka a bɛ ka tiɲɛtigiyali kɛ لما fɛn na بين يديه min tɛmɛna ɲɛfɛ n'o ye musa ni isa ka kitabu ye يهدي nka kalanka in kɔni bɛ maa kanda إلى الحق a bɛ maa bila tiɲɛ kan dɛ وإلى طريق wa a bɛ mɔgɔ bila sira kan mustaqimin sira min tilennen bɛ يا قومنا yan ka mɔgɔw أجيبوا داعي الله a ye ala ka wele b'a jaabi dɛ وآمنوا a ka limaniya به ni nin kumakan ninnu ye a ka limaniya يغفر n'o kɛra yafali bɛna kɛ o لكم aw ma من ذنوبكم ala bɛna yafa a ka jurumuw kɔ ويخرجكم ala bɛna aw bɔ من عذاب ka bɔ ɲangatara alimin ɲangata bɛ mɔgɔ dimi ومن mɔgɔ min sa لا يجيب داعي الله n'i ma ala ka nin wele in jaabi فليس falesa o tigi kɔni ma kɛ بمعجز ko fanga b'o la في الأرض nin dugu ma kolo in kan وليس له wa t'o tigi ye fana من دونه ala kɔfɛ kɔni أولياء wa a bɛ ɲin sɔrɔ min b'a kisi min b'a kisi ɲangata ma أولئك o tigilamaw في ضلال olu bɛ fili kɔni na مبين ni hali fili dogolen tɛ نعم a ko di وإذ a ko tuma min na ni alahu taala ye jamakulu dɔ gɛngɛ ka na se e muhamadu ma نعم nahan من الجن minali jini jinɛ jamakulu la يستمعون القرآن olu kana kuranɛ kalankan mɛn e muhamadu fɛ نعم فلما هدروه tuma min na ni jinɛ ninnu nana alakira yɔrɔ la sɔlɔ silam kuranɛ lamɛnli la قالوا u ko ɲɔgɔn ma أنصتوا a y'a dadi a ye mankan jɔ الله أكبر mana o la ni kuranɛ bɛ kalan hali ni t'a kɔrɔ dɔn n'i y'i da de k'a mɛn i bɛ baraji sɔrɔ الله hali أكبر n'i t'a kɔrɔ dɔn نعم parce que i tɛ min kɔrɔ dɔn o tɛ kuranɛ ye koyi nka komi a kan don نعم o lamɛn ayi ne b'o fɔ n bɛ segin o kan fo ka buru fiyɛ نعم kuranɛ tɛ papiye min b'an bolo ye non أي faama ka lɛtiri cira ka na نعم sɔgɔma o sɔgɔma a ka misiri fura a ka wusula dɔ don misiri kɔnɔ نعم o de sɛbɛnna papiye la o papiye min nana o tɛ baara in ye dɛ Ayi. o ye yamaru kɛla de ye نعم
o tuma na a bɛ papiye in bila fɛn min b'a kɔnɔ a b'o baara kɛ mais aw ka ɲɛmɔgɔ de ko a ye misiri furan sɔgɔma o sɔgɔma ka wusula don o de bɛ lɛtiri la aw ye lɛtiri embrasser a ye ko ɲuman kɛ don o don aw bɛ lɛtiri ta ayiwa an ka ɲɛmɔgɔ ko ta sɔgɔma o sɔgɔma mais misiri tɛ furan wusulan tɛ don a la lɛtiri in jala bɛ mun ye o tuma na lɛtiri in tɛ ko in yɛrɛ ye ko in yɛrɛ ye lawaleyali de ye o tuma na kuranɛ tɛ a bɛ fɔ kan min na n'e t'o mɛn o t'e ka kuranɛ ye e ka kuranɛ ye min fɔra i fa kan na i bɛ kan min mɛn min fɔra o la ko ala ko tan o de ye e ka kuranɛ ye o tuma na n'o bɛ kalan n'o kɔrɔ bɛ fɔ bamanankan na i b'i tulo sɛbɛkɔrɔ majɔ n'e bɛ bamanankan mɛn o de ye e ka kuranɛ ye nka ala surakakan fɔtɔ i t'o mɛn dɛ mais n'i ye mankan da k'a mɛn ten dɔrɔn ko nin ye kuranɛ kalankan ye i bɛ baraji sɔrɔ a bɛ faamu wa nin wulibali ye koyi tafsiriw tɛ ka kɛ sisan de ayiwa alhamdulilayi n'o u t'a arabukan kalan ka tɛmɛ a banna k'u bɛɛ sigilen don ka kɔrɔ de fɔ k'a kɔrɔ fɔ i ka kuma ye wulibali ye mais wulibali don i bɛ kan min mɛn o de y'i ka ala kan ye o ala y'i da ka kan min mɛn ni nɔgɔ ye o de ye ka ala kan ye anw ye garisɛgɛ sɔrɔ an faw y'an don suraka kalan na anw bɛ se ka dɔɔnin fɔ suraka kalan na mais pour que an ka kɛ silamɛ nin bɛɛ bɛ se ka taa don suraka kalan na musokɔrɔba min ntisi bɛɛ bɔlen filɛ a ka foronin na kungo kɔnɔ burusi kɔnɔ a ka bɔ foronin na o fana bɛ se ka taa don suraka kalan na siniwa nana yan an ko an bɛ tuubi cogo ɲini a na ko bɔ k'olu kan ka taa arabukan de kalan fɔlɔ ka sɔrɔ ka na ka seliya n ko non i tɛ taa arabukan kalan i bɛ n'i tuubira an b'i dege selisura la yan n'i ka se o la i n'i muso a b'a fɔ ko ala ka bon a b'a ka seli kɛ ko ala ka bon a b'a bɛɛ kɛ ten k'a ban yan n'a ka selisura dɔn kɔnɔ u ye ko in gɛlɛya ala ko tuma min na ni alahu taala ye jinɛ kabila dɔw ci e muhamadu ma i sɔrafna ileka o don wa nafaran minal jinn an ye jinɛ jamakulu dɔ ci ma u ka t'i lamɛn u ka taa kuranɛ lamɛn o tuma na nin jinɛ jamakulu ninnu nali sama ni yɔrɔ fitinin min b'a la o y'a kɛ yɔrɔ de dɔw ko o jinɛ ninnu nana sugu t'i jɔ jinɛw kɔ setanɛ t'i ban sugu kɔnɔ dɛ ayi n'i donna sugu la tuma o tuma u falen bɛ yen o ye kelen ye musow bi ko yɔrɔ minnu na badaw la u bɛ yen orobinɛdaw o tɛ jita yɔrɔ ye wa anw fɛ yan kɔlɔndaw sukura lakum u ti ban ye ayiwa fɛnkɛ ɲama kan u ti ban ye ɲamangana u ti ban ye ɲɛgɛn kɔnɔ fana k'u bɛ yen bɔn u bɛɛ n'u sigiyɔrɔw don mais sugu kɔni o y'u ka yɔrɔba ye ko alakira sɔrɔla silam a kun nana sugu de la a kun nana sugu la peut-être o bɛ bonya o ma kira kun bɛ yaala sugu de kɔnɔ a kun bɛ yaala sugu kɔnɔ donc c'est-à-dire silamɛya in yɛlɛmɛna mais an bɛ min fɔ karamɔgɔ ye u ka to ka kuma mɔgɔw fɛ u ka ko in yɛrɛ ɲɛfɔ quoi parce que sisan ne ye cogo dɔ bɛ sugu kɔnɔ mɔgɔw mana ne ye ten o b'a ko karamɔgɔ man kɛnɛ han oui mais parce que u delila karamɔgɔya min na karamɔgɔ ye mɔgɔba de ye i n'i ka bazɛnbaw ni jalamugubaw e kɔni ye wo ye diɲɛ na a bɛ fɔ ko mɛlɛkɛ natɔ filɛ jamana in delila karamɔgɔya la ni o de ye bon o ɲɔ nkalon tɛ yen an bɛ tugu bɛ dɔw de nɔfɛ masayibu ko la abu hanifa ta ka masabu bɛ yen shafiyu ka masabu bɛ yen imam maliki ka masabu bɛ yen amadu bin hanbali ka masabu bɛ yen anw tugulen bɛ ninnu de nɔfɛ mais
Imam Malik ale ye Shafiyu kalan a ka kalanden ye Shafiyu ye a ma dan kalani ma karamɔgɔya hasidiya ma minɛ Shafiyu ko k'ale bɛ taa dɔ fara a ka kalan kan Alimami Maliki de y'a ka transport dan k'a d'a ma a n'a ka surafana taa dumuni kɛ nin y'i ka dumuni sɔngɔ ye kalanyɔrɔ la taa kalan hasidiya olu ka ko ma se nin yɔrɔ ma mais Abu Hanifa Shafi'i don dɔ la a nana Imam Maliki fɛ yen u sigilen don a bɛ ka walanda olu ka baro bɛɛ ye nafa de ye ka baro bɛɛ ye nafa de ye Alimami Maliki ye sira caman jira a la a yɛrɛ ye yɔrɔnin dɔw yira Alimami Maliki la ko ale t'a faamu ten Alimami Maliki k'o fana tɛ baasi ye diinɛ na ti baasi ye diinɛ na e y'a ye tan ne y'a ye tan ko o ti baasi ye diinɛ na dumunikɛ kuma sera Shafi'i ɲɛna ko dumuni bɛna di Maliki ma n'ale yɛrɛ bɛna dɔ dun dumuni mana waati janyana Shafi'i ko Maliki ma ko e bɛ balo cogo di ko mana e t'i fɛn kɛ yan a ko ale t'i fɛn kɛ a ko e bɛ balo i sigilen tan a ko ɔhɔ a ko ne bɛ taa n kɔrɔbɛ Shafi'i de wulila ka bɔ Maliki fɛ yen ka taa sugu la ka taa sɔrɔ Ndamaro chargé la dɔ bɛ yen a ko a bɛ se ka baara sɔrɔ a ko ɔhɔ ko k'a ka Ndamaro bɔrɛ ninnu ka yɔrɔ dɔ fɔ a ye Shafi'i ye bɔrɛ ɲu an bɛ alimamiba minnu nɔfɛ tan dɛ n'an ɲɛ bɛ fugulaw n'an kun na k'an sigi dɛ ni y'o alimamiba dɔ de bɔlen ye ka taa sugu la ka taa baara ɲini an b'olu de nɔfɛ Shafi'i a ye cɛ ka Ndamaro bɔrɛ ɲu ka to o bila a tilalen baara la o ye Ndamaro hakɛni dɔ suma ka d'a ma o y'a sara ye quoi a y'o k'a kun a nana Maliki yɔrɔ la a ko ni lamaga tɛ a ko garisɛgɛ t'i sɔrɔ Ala fɛ dɛ Maliki ko a ko an karamɔgɔ a ko an ka nin dun a ko ni lamaga tɛ garisɛgɛ t'i sɔrɔ u y'o dun u tilalen Maliki ko a ma ko i ye tiɲɛ fɔ ni lamaga tɛ garisɛgɛ t'i sɔrɔ dɛ mais ne ye n da sɔrɔ yan awalnya tahu Shafi'i udah ni dia dulu. Ale pada atas sore dere. Ale atas sore. Mais mi fɛ ka min fɔ nin yɔrɔ in na. Mi fɛ k'a fɔ ye dɔrɔn karamɔgɔya tɛ a ɲɛ bɛ jagoya bonya min na dɛ. O ɲɔ nkalon tɛ diɲɛ kɔnɔ. Allahu akbar. Ala ka cɛba fɛn o fɛn. C'est-à-dire n'i y'u bila yan bi e yɛrɛ bɛ sɔn k'a fɔ ko nkalon don i tɛ gɛrɛ u la. Allahu akbar. Bilahi. U ye diɲɛ baara bɛɛ kɛ. Tari n ka balo halala la. Ala jɛ Shafi'i. حتى كده وما أرسلنا من قبلك من المرسلين إلا كانوا يأكلون الطعام ويمشون في الأسواق يا أبمنا على كده صلى الله عليه وسلم سبب بفكر من فوق دروني يروينا المهم مالكي نفعنا تلا يربونينا وكنت يكون Shafi'i ɲɔgɔnna ka taa sugu la ka taa baara ɲini anw fɛn o fɛn mana kula awuzu durusi an bɛ jalamuguba meleke k'an sigi o karamɔgɔba filɛ la ilaha illallah a ye na bisimila nkalonfi walahi ala kira sɔlɔ siran ala yɛrɛ y'o fɔ kuranna ko kiraw ni mɔgɔw ka kan koyi u bɛ dumuni kɛ komi a bɛ dumuni kɛ u bɛ muso furu komi a bɛ muso furu wa u bɛ yaala sugu la o bɛ kuranna yɛrɛ kɔnɔ. O kɛra sugu kɔnɔ ni maa min y'an namara o t'an dɔ ye o kɛra sugu kɔnɔ o tuma ala kira sɔrɔ sira a taara suku ukazu a taara sugu la u bɔra seli waati sera fajiri seli waati y'o sɔrɔ kɔdingɛ dɔ kɔnɔ o kɔdingɛ in u ye fajiri seli y'a dɔn fajiri seli kan bɛ bange mais nin bɛna tuma min na o y'a sɔrɔ sɛtanɛ yɛrɛ kamana ganna parce que kira minnu tɛmɛna sɛtanɛw tun bɛ n'u dɛn ka mɛnni kɛ
tafsirikɛlaw b'a fɔ cogo min na ka kumaw lamɛn Ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma a ye taa sanji di ninnu ma Ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma a ye den di nin muso in ma Ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma nin ka waati sera o ka an ka sa bon ko jinɛ setanɛ ninnu de bɛ t'u tulo majɔ o ci dikaw fɛ ka sɔrɔ ka n'o fɔ u ka mɔri ɲɛmɔgɔ ye walima u ka mɔgɔ minnu b'u bato quoi ka n'o ɲɛ f'u ye olu fana ko n'u ye tamɛ u bɛ kɛmɛ fara kan o kumana ka n'a fɔ lajɛlikɛla ye ten o fana b'a fɔ mɔgɔ ye ten a ka ko bɛ kɛ u b'a fɔ a bɛ se lajɛli la dɛ a b'a ɲɛ dɔn yɛrɛ mais u tila ka nkalon caman fara a kan fana o kumana tuma min na Alakira bangena salaam u y'o wo bɛɛ tugu o kumana kira cilen u y'o wo bɛɛ tugu ayiwa o kumana ni maa min nana ko a b'a tulo jɔ ta dolo bɛn'o tulo gosi paf ka tasuma wuli la o b'i kalen ka jigin o ti yɛlɛ bilen ni min nana a tulo jɔ o b'a pɛrɛ o kun o kumana sa setanɛ yɛrɛ kamana gɔnna a ko la nadiri asharrun urida biman fil ardi buhum rashada setanɛ bɛɛ de nana réunion kɛ sa ni jinɛw ko an t'a dɔn min yɛrɛ don an t'a dɔn tɔɔrɔ Ala bɛna tɔɔrɔ de se dugumakolo ma wa ou bien a bɛna mɔgɔw kanda de parce que nin ye kabako ye an tɛ se ka taa mɛnni kɛ bilen ko bon ko tuma na aw ka tila jinɛ bɛɛ ka tila a ka diɲɛ minɛ a ye diɲɛ bɛɛ minɛ k'a lajɛ mun kɛlen don an tɛ se ka kibaru si sɔrɔ bilen o tuma na jinɛw de wulila ka cari sa o tuma na jinɛ kuntigi soba dɔ de bɛ yen o mɔgɔw de nana sisan o jinɛw de tɔgɔ ye ko jinu nasibina jinu nasibina ninnu olu de nana o kaza sugu la u bɛna ko ninnu ɲɛɲini o ɲɛɲinini kɔnɔ sɔɔni u tulo bɛ kalankɛkan dɔ la u bolila ka na Alakira ka fajiri seli kan mɛn u sera min kɛ ko kadu unsutu a y'a dade u ka ɲɛmɔgɔ ko a y'a dade min bɛ ka fɔ an k'a faamu tuma u bɛɛ nan'u jɔ sa ka Alakira salaam k'a ka fajiri seli k'a lamɛn n y'a fɔ ye n ko ɲɔgɔn sama min bɛ kuma in na jinɛw kɔni nana Alakira lamɛn kisi nɛɛma b'a ma ɲɔgɔn sama bɛ yɔrɔ min na lamɛn yɔrɔ o kumana ninnu ko a bɔlen suku ukaza in na yɔrɔ dɔ bɛ yen tu dɔ bɛ yen ndamaro tu dɔ bɛ yen kira ni sahabaw ye fajiri seli ye ko jinɛ ninnu nana lamɛn ye wa sisan lamɛnni na jinɛ ninnu tilali lamɛnni na ko kira kun t'a dɔn ko jinɛ ninnu bɛ k'ale lamɛn u ye fajiri seli f'u tilala u tilala tuma min na Ala nana kira ladɔnniya ko mun ye jinɛw bila ka n'i lamɛn ko kira ye jinɛ ninnu wele sisan ka na jinɛ ninnu sigi k'a f'u ye Ala ye ne ci nka a ye n ci aw bɛɛ de ma jinɛ ni adamaden bɛɛ o tuma na Ala ko bi tan silamɛya ye nin de ye tawhidu ye nin ye a y'a bɛɛ ɲɛ f'u ye a ko tuma na n b'aw yɛrɛw kɛ ciden ye ka taa a ka jinɛ jama ma a ka t'u wele ka na Ala ma ko nin kɛra suku ukaza de la u bɔlen sugu la ni fajiri y'u sɔrɔ Nakhla la o fajiri seli yɔrɔ de la ko nin kɛra mais tɔ kelen ko mais a ye nin jinɛ nasibina ninnu tun ye jinɛw ka ɲɛmɔgɔbaw de ye a ko tafsiri wɛrɛ min nana na o jinɛ minnu nana kira lamɛn dɔw ko jinɛ 7 de tun don tafsiri dɔw ko ten ko jinɛ in kun ye 7 ye mais tafsiri wɛrɛ bɛ yen o ko non ko jinɛ in kun ye 9 de ye bon da in c'est pas la peine quoi a kɛra 100 ye a kɛra 20 ye a kɛra 10 ye c'est pas la peine bon en tout cas jinɛw nana lamɛn o kumana o kɛlen sisan ɲɔgɔn sama filanan de ye ko non
o fajiri seli yɔrɔ in na Naam. ko kira ma kuranɛ kala jinɛw ye k'u ti fɛn nasɔn kelen ye Naam. ko kira yɛrɛ de ko don dɔ la a ka jɛɲɔgɔn ye inni umirtu an akra alqur'ana Naam. ala ljinni fa ayyukum yattabi'uni Allahu akbar. Naam. ko kira ko sahabaw ma ko a k'a dɔn ko ci nana sisan ka bɔ ala yɔrɔ Naam. ko jinɛw farala ɲɔgɔn kan ko n ka taa kuranɛ kalan ye ko wa ne taatɔ filɛ kuranɛ kalan dɛ ko jɛni bɛ fara ne kan aw la ne n'o ka taa Naam. i k'a dɔn ko sahaba bɛɛ y'a kunkolo su ko kira tilala ka segin a kan fo siɲɛ 3 an kɔni i y'an wele ka na ala ma nka jinɛ wele yɔrɔ maa ma sɔn Adamaden ko ɲɛdɔn ka jinɛ ko. jinɛ ko o fɔ man di o yɔrɔ bɛɛ kira ko Abdulahi ibn Mas'ud ma Naam. k'a n'o ka taa k'u taara Naam. u taara don bɔlɔninw kɔnɔ fo ka taa kɛnɛw kan Naam. u taara yɔrɔ la u bɛ yɔrɔ min wele ko hajun Naam. o selen ye kira ye terrain ci tan ka koori kɛ quoi Naam. ko ale ka don o kɔnɔ ko a kana bɔ nin koori in kɔnɔ dɛ Naam. ale donna koori kɔnɔ ko ale kɔni ɲɛ b'a la fɛn fimanbaw bɛna duloki jɛma b'u kan na Naam. tuga masakɔrɔw b'u cun fan bɛɛ fɛ Naam. Aya. ko ale ko nin bi ta ye tɛ ko ye cogo ye dɛ k'u b'o la ko mankanba wulila ko ale girinna ko a bɛ bɔ ko ale tilala k'a fɔ ko kira ko i ka to yan mankan cayara tuguni ale ko a bɛ wuli ka bɔ fo ale yɛrɛ ɲɛ b'a la kira bɛ k'a fɔ a y'aw sigi a y'aw sigi yan k'i sigi yan aw k'a sigi yan a y'a da de aw k'a sigi yan k'o kɛra min kɛ ko ale hakili sigira o tuma na k'o yɔrɔ de la kira ye kuranɛ kalo ye hajunu yɔrɔ la ka sɔrɔ k'u waju ka ala ka sira jira u la ka sɔrɔ ka cidenw bɔ u la ye k'o fana ci jinɛw ma sisan e y'a faamu wa a ye yɔrɔ fila in faamu su k'o kaza ani hajunu o tuma na ɲɔgɔn sama masijidu jinɛw ka misiri n'a taara maka minnu taara olu y'a ye o masijidu jinɛw ka misiri bɛ yen a bɛ hajun de la wala i y'a ye Sayyidatu Khadija c'est ça ayiwa a faamuna o tuma na sisan ni kunnafoni de bɛ jinɛ ko la k'a fɔ alakira cira jinɛ ni mɔgɔw ma Abdulahi ibn Abbas a bɔlen tuma min na Abdulahi ibn Mas'ud a ye kira ko a ma ko kɔri i ma bɔ i ka wo kɔnɔ dɛ a ko hamina ko n kun bɛna bɔ a kɔnɔ siɲɛ 2 parce que mankan bonyana min kɛ n t'a dɔn u ye min k'i la ne kun bɛna bɔ a ko n'i kun bɔra ko a kun ti bɛn a ko n'i kun bɔra a kun ti bɛn a tora dayira kɔnɔ o tuma a ko mankan in kun ye jumɛn a ko n'o kuranɛ kalan kɔfɛ ani ci selen kɔ ko jinɛ dɔ de tun ye dɔ faga bon o kabila mɔgɔw de nana ko ka kiiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a ko kira ma ko a kɛra ko non ko a ye kiiri tigɛ tiɲɛ kan ko a banna pewu ko a ye kiiri tigɛ ko a banna e y'a faamu wa bon mais nin bɛɛ la jinɛ ko kɔni an t'o ɲɛdɔn mais an b'a dɔn kɔni kabini an denmisɛn ye fɔ bi u b'a fɔ ko jinɛ silamɛw bɛ yen jinɛ kafiriw bɛ yen u b'o fɔ bon Alifa Jalo ye mɔriw ye kunnafɛn minɛnaw olu fana ko jinɛ silamɛw bɛ kunnafɛn silamɛw bɛ yen ko kunnafɛn kafiriw bɛ yen anw tɛ ɲɛdɔn o kɔni na mais o ɲɛdɔnbaw bɛ yen comme Camtiya waliyu ale fana bɛ dɔ dɔn o la ɲamu a faamuna na tuma min na ni kɛra tilala sa falama kudiya ko o kudiya in tɛ seli banni ye koyi ko kudiya in de ye tuma min na kira tilala ci ɲɛfɔli la ko tuma na ko ci ɲɛfɔlen k'a banza o yɔrɔ bɛɛ u bɛɛ wulila k'u kɔdɔ ka t'u ka mɔgɔw yɔrɔ la munzirina u bɛ ka k'u ka mɔgɔw bagabaga a bɛ daminɛ ten de o n'i y'a lajɛ tuma bɛɛ a bɛ fɔ de i ka taa mɔgɔw bagabaga o tuma na n'a sera hɛrɛ ma tuma min na
wa bashiri as-salihin mana ɲumangɛlaw olu nisɔndiya naam qalu ya qaumana jinɛw selen u ka so u ko an ka mɔgɔw inna sami'na kitaban an ye kalanfɛn mɛn bi unzila min ba'di Musa nin jiginen don Musa kɔfɛ musaddiqan lima bayna yadayhi wa fana a ma Musa ka kitabu galontigiya dɛ a nan'o yɛrɛ tiɲɛtigiya yahdi ila al-haqq nka kitabu in kumakan bi mɔgɔ bila sira kan dɛ al-haqq a b'i bila tiɲɛ sira kan wa ila siratin mustaqim wa a b'i bila sira kan o sira tilennen don dɛ Musa la taala ni maa o maa ye tiɲɛ minɛ i bɛ sira minɛ min tilennen don naam ya qaumana y'an ka jamakulu ajibu da'i Allah a ye Ala ka wele dala jaabi dɛ n'o ye Muhamadu ye wa aminu bihi a ka limaniya Muhamadu la a ka da la yaghfiru lakum min dhunubikum siga t'a la fiyewu n'a sɔnna o ma Ala bi yafa a ma a ka jurumu na wa yujirkum min azabin alim wa lahara ɲangata gɛlɛn Ala bi don a n'a cɛ dɛ wa man la yujibu da'i Allah nka ni maa min waati Ala ka wele da k'a jaabi sa falaysa bimu'jizin fil ard e tigi tɛ se ka Ala kɔni dɛsɛ abada dugukolo kan fiyewu ni Ala ko a bɛ balawu jigin i kan i tɛ se ka Ala bali k'o kɛ i tɛ se n'i ma Ala ka wele jaabi ka tugu Ala ka sira kɔ ni Ala ko a bɛ balawu jigin i tɛ se k'a kunbɛ dɛ ni Ala ka balawu nana min y'a kɛ min m'a kɛ a ma fɔ bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la maa bɛ se ka Ala ka balawu kunbɛ yan banajugu caman tɛmɛna yan sidaw tɛmɛna a ma tɛmɛ yɛrɛ sida bɛ yen sida dɔgɔtɔrɔ bɔra ne yɛrɛ fɛ yan bi ye don jumɛn ye le combien le 6 combien le 6 3e mois 2025 docteur bɔra ne fɛ yan sidaw ka dɔgɔtɔrɔ ɲɛmɔgɔ a ko n'an bɛ wajuli kɛ an ka to ka kuma kan an ka jumaw ni fɛnw na a ko olu ye docteurw de a ko mais ko Hayidara karamɔgɔ n b'a f'i ye sida yɛrɛ bɛɛ bɛ siran a ɲɛ tuma min na a ko sisan ta ka jugu o ye Allahu akbar wallahi c'est-à-dire a ko a kɛra fan bɛɛ fa de ye sisan Allahu akbar parce que mɔgɔw ɲinɛna a kɔ Ala ka balawu de don Ala ka an bɛɛ kisi Ala ka balawu de don an b'o la corona wa a bɛ fɔ cogo di ayiwa corona fana nana ayiwa a y'a sɔrɔ Ebola tɛmɛna ayiwa Ebola in bɛ yen dɛ hali bi parce que n b'a ye kuma bɛɛ lakɔlidenw kɛ bɛ ka fɛnw don u daw la Ala k'an bɛɛ kisi Ala k'an bɛɛ kisi bon Ala ka ko bi ten de n'Ala ka balawu kɔni nana jɔn tɛ se ka Ala ka balawu kunbɛn a bɛ na wa ni ɲumankɛlaw ni mɔgɔw y'u sigi karamɔgɔw y'u sigi ka tiɲɛni kɛtɔ ye k'u da de an ka mɔnɛ tɛ nin de ya karamɔgɔ bi mɔnɛ ka kuma dɔw fɔ n'i y'a dusulen don o don a kan bɛ mɔgɔ dɔ ma mais Ala ka diinɛ yɛrɛ lase mɔgɔw bɔ fili la muso bila ka cɛ ladon cɛ bila ka tila musow ni ɲɔgɔn cɛ a ye hinɛ fandaw na a ye nin c'est-à-dire i ti wajulikɛla jɔlen ye o kan ka caya abada anw fɛ yan u bɛ se ka jɔ min ka fani ni bani mais ni balawu nana a tɛ taa k'u to dɛ la yusibanna lezina zolamu minkum Ala ko ne ka balawu n'a y'a da de fo fitinɛ ka wuli aw ma sɔn ka fitinɛ kunbɛn ko ne Ala ka balawu nana tɔɲɔnikɛlaw n t'olu dama ta dɛ hali aw minnu ma tɔɲɔni kɛ n b'a bɛɛ ta cɛ a ka so Ala ko an k'a kunbɛn de mana an b'an janto nin de la dɛ foyi tɛna ni balawu ninnu ye dansagow kɔ jɛnɛya suɲɛli dabalijugukɛ hasidiya k'i se boli mɔgɔ kan i bɛ se min na ne y'o fɔ a ye Alakira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ko Ala b'i dimi ko mais Ala ka dimi si tɛ yen min b'a ka dimi bɛɛ ɲɛ o de ye ka mɔgɔ tɔɲɔ min tɛ se k'a ta sara ka mɔgɔ tɔɲɔ min tɛ se k'a ta sara a ɲɛ tɛ yɔrɔ si la ale Ala kɔ Ala t'a to yen dɛ a y'a janto nin fɛn ninnu na naam walaysa lahu min dunihi awliya wa Ala yɛrɛ kɔfɛ fana
k'a fɔ masiba nana ko maa bɛ se k'a kunbɛn ala kɔfɛ maa tɛ se an dalen bɛ minnu yɛrɛ la k'olu ɲɔ dɔgɔtɔrɔw tɛ u ka bana in ye mɔgɔ min fa olu fɛ yen a ɲɔgɔn kɛra anw furamugutigiw fɛ yan dɔgɔtɔrɔsobaw bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen mais a y'olu halaki cogo min na k'a jiriw la ala kelen dɔrɔn de bɛ yen dɔgɔtɔrɔso t'anw minnu fɛ yan furamugu ni dajiw ala ye maa caman kisi yan ko farafinw de bɛna sa a la kosɛbɛ mais ala ye farafinw bɔ a la fɔlɔ na ulaika fi dalalin mubin o tigilamɔgɔw bɛ fili la mubinin fili min bangena dɛ mɔgɔ min nɔrɔ jirikuru ni farakuru la k'o de ye ka ala ye i yɛrɛ nalen ye min dilan walima i y'a sɔrɔ i faw ye min dilan walima u ye min dilanlenw san o tigiw bɛ fili la fili min sɛbɛkɔrɔ i ye fili da ye fili min bangenen don awalam yaraw a ko yalama mɔgɔ minnu ko lahara ti se olu ma yeli kɛ wa k'a fɔ ala de ye masa ye ale de ye san bili 7 da ani dugumakolo wa ala yɛrɛ ma sɛgɛn u dalila a fɔ ala tɛ se k'a fɔ a bɛ kaburu su kunu ala bɛ se fɛn na n'o tɛ i k'a dɔn ala e bɛ fɛn o fɛn miiri ala bɛ se a bɛɛ la a ko don min sa n'u ye kafiriw gɛngɛ ka n'u jɔ jahanɛmɛ dala sa u bɛ jahanɛmɛden ɲininka ko a ko lahara ti se a ko a fɔ nin tɛ tiɲɛ ye jahanɛmɛdenw b'a fɔ nin ye tiɲɛ ye dɛrɛ an nkalena ala la o ko mɛlɛkɛw b'a fɔ a ye nɛnɛni kɛ sa a ye ɲa an ka taa nɛnɛ ka d'a kan aw kun kɛra a ko bi ti se aw ye kafiriya min kɛ bi ma a y'a nɛnɛ sa fasbir nka Muhamadu i ta ye sabali ye sa dɛ kama sabara ulul azmi min ar-rusuli i n'a fɔ kira sɛbɛ sabalilenw sabalila cogo min na kiraw sabalila kirabaw sabalila cogo min na Muhamadu yɛrɛ ka sabali wala tastajil i kana kɔrɔtɔ i ka mɔgɔw kɔrɔ ni ɲangata ye k'a fɔ ala u bɛɛ halaki sini ala u bɛɛ halaki bi la wala tastajil lahum i kana kɔrɔtɔ u kɔrɔ ni ɲangata ye naam ka'annahum do dɔ la u bɛna kɛ o yawma yarawna ma n'u ye fɛn ye u ɲɛna min layidu tar'u ye lam yalbathu u bɛ ala kale ko olu ma balo jɛna ya illa sa'atan o fɔ n'a kɛra sangani ye dɛ min naharin tile fɛ kɔni u ma hali tile kelen sɔrɔ balagun nin ye ci laselen ye sa dɛ fahal yuhlaku a fɔ an bɛna maa halaki bilen illa alqawmul fasiqin an tɛna foyi halaki bilen ni cɛnikɛ jama tɛ o kumana ni a fɔ ko balagun ci sera dɛ naam awalam yaraw anna allaha allazi khalaqa as-samawati wal arda a ko tariw ma ye wa aw k'a fɔ ko su wulilen o y'aw kabakoya ko lahara seli aw bɛ ka sigaw la ko tumana aw ma ye ala ye kabakolo da o don wa ala ye kabakolo da wala arda ni ka dugumakolo da walam ya'ya bi qalbihinna wa ala yɛrɛ ma sɛgɛn o kɛli la kabakolo dugukolo a n'a kɔnɔfɛnw ala de y'a bɛɛ da mais hali ala ma sɛgɛn o la jango adamaden su wulili ka bɔ dingɛ kɔnɔ ayiwa o kumana ala bi dɛsɛ ka adamaden su wuli bala wallahi a b'a wuli a bɛ wuli dɛ innahu ala kulli shay'in qadir kana siga dɛ ala bɛ se fɛn bɛɛ la yawma yu'radu allazina kafaru ala an-nar a ko don min na sa kafiriw bɛna gɛngɛ ne m'a fɔ seli tɛ silamɛya ye o
mais Bukhari lajɛ kɛ o ko min ye wulibali ye kuranɛ kɔfɛ ala kira yɛrɛ sɔrɔ silama a ko lahara don ale sigilen Kawusara kɔjida la a b'a jɛɲɔgɔnw de ye mɛlɛkɛ jɛɲɔgɔn dɔw ye groupe ba u bɛ mɛlɛkɛw bolo ka na ale yɛrɛ bɛ nisɔndiya u mana se hakɛ dɔ a b'a fɔ nin ye Madu ye Daramani ye nin ye Musa Jan ye koyi a b'u dɔn quoi a ka sahaba kira yɛrɛ b'u dɔn a nisɔndiyalen don k'u bɛ na ko mais n'u surunyana ale la ko cɛ dɔ bɛ wuli ka don ale n'u cɛ ko a b'a fɔ ko a y'u yɛlɛmɛ k'u b'u kɔ don k'ale b'a fɔ ka taa mini ko mɛlɛkɛw b'a fɔ ko jahanɛmɛ kɔnɔ ko ale b'a fɔ nin ye n ka mɔgɔ jɛɲɔgɔn de ye koyi n ka mɔgɔw filɛ ne ni nin ye jihadi kɛ an ɲɛ u b'a fɔ kira ma ko tiɲɛ don koyi ko e nalen kɔ k'u ye ko in yɛlɛma ne fɛ a k'a janto nin yɔrɔnin ninnu de la ala kira yɛrɛ sɔrɔla silamu a ka sahabaw olu dɔw minɛ cogo ye nin ye lahara ko kira nalen kɔ o kɔrɔ ye kira fatulen kɔ k'u y'a yɛlɛma o kumana o sahabaw fana kɔfɛ mun kɛra olu fana kɔfɛ mun kɛra olu fana kɔfɛ mun kɛra olu fana kɔfɛ mun kɛra fo ka na s'aw ma o kumana e yɛrɛ kamana ganna sisan non i kamana kana gan tiɲɛ tɛ tunu o tiɲɛ ye kelen de ye n b'o de fɔ bɛɛ ye lahara aw ni ne bɛ segin nin kan ala ɲɛna tiɲɛ kelen dama de bɛ yen da ala la maa wɛrɛ tɛ yen ala kɔ i bɛ farida ninnu dɔn olu di kana mɔgɔ tɔɲɔ a tɔ bɛɛ nkalon a tɔ to a tigiw bolo bɔda ye nin de ye ala kelen bato ala ye fɛn minnu d'i ma farida i b'a bɛɛ dɔn i jija kana mɔgɔ tɔɲɔ sira wɛrɛ tɛ yen bilen mɔgɔw gasi sigi sira banna sira wɛrɛ tɛ yen nkalon don sira foyi tɛ yen bilen Adlari Ibrahim ne ka labɛn o don a ko k'an ka lajɛ ko kuranɛ kɔnɔ k'a tɛ fiye ko ala b'a fɔ ko ma al-musallina k'a tɛ k'a b'a fɔ ma as-saimina k'a tɛ k'a b'a fɔ ma al-hajjin komi ala b'a fɔ ma al-lezina amanu ma al-muttaqina ma al-muhsinin ma as-sabirin ko kumana ibadatu ninnu nana de k'an ka akhlaqu de ɲɛbɔ tiɲɛ tɛ fila ye o ali tiɲɛ ye kelen dɔrɔn de diɲɛ bɛɛ de bɛ tiɲɛ kɛlɛ wa kelen bɛ se u bɛɛ la tiɲɛ bi ten de diɲɛ bɛɛ b'a kɛlɛ mais a bɛ se diɲɛ bɛɛ la tiɲɛ min b'an bolo nin de don dɛ ala kelen ala ye fɛn minnu fɔ n'a a ka faridaw don an k'olu di an ka mɔgɔw gasi tanga lahara ko banna kana siran ka sa dɛ non n bɛ ka nin min f'u ye kana siran ka sa i ka alijinɛ garantira ne m'a garanti ala n'a ka kira de y'a garanti wala hum yahzanun ayiwa ala de y'a fɔ dɛ ne m'a fɔ dɛ a kana siran lahara ko man gɛlɛn a gɛlɛn kana mɔgɔ tɔɲɔ walimuso to a tigi bolo kan'i muso janfa kan'i cɛ janfa faamaw kɛ ladiri ye an karamɔgɔ in ka nin y'a ɲɛ a banna koyi pewu e bɛna ne ɲininka nafila don si ka sunɔgɔ i ma fitiri seli wa i ma safo seli sunɔgɔ kana foyi kɛ bilen wa yawma yuradu allazina kafaru ala an-nar kira kun tɛ seli wa kira kun bɛ seli kɛ jeli ko i kana seli mais cɛ dɔ nana fɔ kira ye de ko n'i ye farida seli k'a ma ban ayiwa ko hali ni ma nafila araka kelen seli n ye ala ka farida seli nka hali nafila araka kelen ne m'o seli ko n bɛ don alijinɛ na a ko i bɛ don n'i ye farida seli ka na araka kelen seli nafila la i bɛ don a kira y'a fɔ cɛ ye tan si ka seli tɛ sa si ka mɔgɔw gasi kɔlɔsilen don sunɔgɔ i da ka sunɔgɔ naam alaysa haza bil haqqi o kumana n'u ye jahanɛmɛdenw gɛngɛ komi u ye kira ka sahaba nafigi ninnu da kiri olu taara jahanɛmɛ kɔnɔ
maa bɛ se k'e nɛgɛ bilen nin ye minnu tugura kira kɔ kira bɛ ka k'u yira ne nin ye jihadi kɛ ne nin ye jihadi ko i nalen kɔ k'u ye ko in yɛlɛma u y'a turu a kun kan a b'aw ko a sahabi ne jɛɲɔgɔnw mɛlɛkɛw b'u susu a yɛrɛ ɲɛna k'u koron ka taa u bɛ t'u bɛɛ suru jahanɛmɛ kɔnɔ o ye kira yɛrɛ ye sɔlasilamu ani minnu jɛra jɔnni bɛ e bɔ ala bolo lahara i ka baara de don a faamuna أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أدخل الجنة قال نعم رواه مسلم voilà abe muslim konota cena na kira nyingade shinema bama iza salatul maktubat akonna ni ne fardaw seliman nafla seli wa sumtu ramadan ni sungalo suma nafla sunreke wa ahlaltu alhalala mbana wali musola nyendile ka halala ke halalai wa haramtu alharam ni haramu ke haramu wa lam azid wa ma foi faroka kombe do alijinada qala na'am kira ko ye do dai je ko ne ti foi faraka naam o kuma na nu na bila janame na alaysa hadha bil haqq o ba fuma ko nde chen wa qalu bala ko janame de o ba fo ko ni chen wa rabbina angale na mana janame ni dere fole chen qala fazuqul azaba o kuma na no kero ba fo fazuqul azaba ay wa nyanga tan ne bima kuntum takfuruna aye fitiri wole ya minge ayo nyanga tan ne o itale ko ko ni dona janame na ko ni wati do sere bi kana do nde do maliya ka usay ma fla be femina do ko bi bo do ko mati bo naam ay kana do de kay siga fuitala ala kana ndo naam fasbir kama sabara ulul azmi fasbir muhammadu sabalde sabali kama sabara ulul azmi min ar-rusul naam kirabo saballa chumna era ka sabalti wala tastajil lahum era ka sabalti kiraba do saballaw ga kiraba do ma sabali naam do ma sabali na ma mi do kuna o kacha o cha mangara ko naam nga na ye jegetigi laje naam Yunus agwana ale bolo mi ale ko abi bolo yoro yini ale tara do kuru kono o labana tugo na ayo yi andina do kisala bi mana kema sobala urul el azmi min ar-rusul ina fo ma baw saballa kira baw saballa tugo ulul azmi de koroye sebeya be minuna ani ala yere minun bunya ulul azmi min ar-rusul kira baw o mana o kiraba nuna do saballaw me tiena sabali kuma yini katla do fana o kara da sabali kuma yini katla do law me ala ye o de fo ala kira ko ka sabali olu sabali kula ka sabali ka toro bo mun atita o koko ni ko ibe ala ka dine la se tien kan ni ko ibi tle hali ka baraka yoro la ni ko ibi ka jago ke hali tien kan ni ko ibi tien fo hali ka demaya la ibi sabali de ibi sabali ngota bi ki kono ko tiente tien sira o sira diana bi damle ni sabali de abi soro ka labani wasai siga fo itala wallahi mona ala ko kirama sabali na fo kiraba nu saballa chugumna nam ukmana wala tastajil lahum muhammadu mbafuye wala tastajil lahum kana koroto kana telia umma ka fo ko fongu utachembi uyeni nkojugo ingela bi fongu halaki bi ne ala ta kete de uyeni toro inde kabi fongu beta chembi ne ala ta kete de ay kana koroto wala tastajil lahum kana koroto umma ka fongu nyanga tabu yangu tachi la kana koroto imunyu doni
كأنهم يوم يرون ما يوعدون كأنهم أبينا فمغنو يوم يرون ما يوعدون نعم ليدو من ترويه ko janeme bunye walma jien bala bunye abina funye bala kabon lam yalbas ubina yu nyana nu yo yedun kanu jo bala no nyanga tala lam yalbasu illa sa'atan min an-nar ko olu ka ta toro do estambi wolo flange do estambi shaking do esangemeke mais malgré tout nyanga ta yere bunye ko jugo u ba fo lu ma foi ke jiena ya illa sa'atan minna fona karat le watini do ali shuma fo ko lu to ya ulu matle kele reke u matle kele ke Allahu akbar wet le watini do de ke sa'atan min an-nahar min naharin le do watini yo de ke balagun balagun ala ko ambe masa ko balagun ci sera sa ci sera wallahi ci sera da na kadi nyuma ke na mandi atoy nga ala ko balagun ko ci ko ni sera ala ya ka ci se ala fe ko de fo ko ne a fo de fa hal yuhlaku illa alqawm alfasiqun akwa fo ma bi halaki ni tani kalawte ay ala ti mashi halaki tani kalako ala kana nge tani kalai ala kana nge tani kalai ala kana bonya kama sallallahu alaihi wasallam suratul jashiya